assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ mɔgɔbatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ Sirifila tele lajɛbagaw an ka foli ni tanuni bɛ aw ye bi an ka jɛmukan na komi an y'a fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ jɛmukan in na an bɛ panneau code la route ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ se spécialistes ma minnu ka dɔnta ka bon siraba sariya kow kun kan an bɛ se olu ma mais wagati ni wagati an bɛ to ka welewelemada kɛnɛw fana sigi a kun tɛ dɔwɛrɛ walasa accident jugu min bɛ Bamakɔ kɔnɔna la ani Mali yɛrɛ kɔnɔna la caman ka se ka bɔ o la donc bi an ka welewelemada kɛnɛ la an ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɛɛ b'ale dɔn donc an bɛna kuma di a ma n'a tɔgɔ ye Kante mais yani an ka kuma d'a ma an bɛ taa siraba kan aw fo ka waleɲuman dɔn Sirifila TV lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen a n'a lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen k'u fo ka e yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka nin émission na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka karamɔgɔba in yɛrɛ fana ye minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'o ye Usman Sherif Madana Haidara ye o kɔfɛ Mali accident ani accident tɔw bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka dɔgɔya ni fɛɛrɛba fɔlɔ min o de ye ka siraba yɛrɛ kɔdon ɲini k'a dɔn parce que mɔgɔ ma fɛn o fɛn kalan i tɛ se k'o dɔn hali ala min na ko k'an ka batu hakili an karamɔgɔw y'o fɔ an ye ala ko an ka ɲini k'a dɔn fɔlɔ ka sɔrɔ k'ale batu parce que i t'a dɔn i bɛ sun cogo min i bɛ seli cogo min f'i k'a ɲɛɲini k'a dɔn wa siraba kan n'i bɛ boli siraba kan sariya kisɛw de b'a la o sariya kisɛ ninnu k'olu ɲini k'o dɔn o bɛ se ka fɛɛrɛba o bɛ se ka nafaba di camanba de bɔ siraba ka kasara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa fɛn dɔ fana bɛ yen k'o fɔ k'o da a kan adamaden hali n'i ye siraba sariyaw dɔn adamaden yɛrɛ ni la catholique bɛ ala min bolo ala ko jogo damadɔ bɛ adamaden na o bɛ adamaden yɛrɛ de la o jogo dɔw bɛ yen nɔ a kan k'a yɛrɛ dilan kɔrɔba dɔ y'o ye ko adamaden bɛ dan tɛmɛ bon n'i ye jateminɛ kɛ vitesse tacogo ni boli cogoya la an caman de bɛ kuma dɔ la dantɛmɛ bɛ an sɔrɔ a kan o dantɛmɛ in n'i y'a kalan k'a ɲɛdɔn k'a dɔn kasara minnu b'a la a ka ca la ala fɛ i bɛ boli cogo la min n'o ɲinina an ni fɛ donc o la an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ siraba ka ɲɛɲini ka dɔn sira kan ka ɲɛɲini boli i bɛ boli cogo di a la mobili yɛrɛ ye jumɛn ye e yɛrɛ min bɛ ka boli a la i lahalaya ye jumɛn i bɛ ka boli ka sira min ka tamasiyɛn minnu bɛ yen panneau minnu bɛ yen panneau dimension ba 4 min bɛ yen interdiction ni indication ni obligation ani panneau de danger donc k'olu ɲini k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc n'i y'a ye i ka se ka a labatu ka matarafa parce que n'i ma a matarafa siraba ka bolibaga i bɛ se ka tɔɲɔni kɛ parce que tɔɲɔni dimension dɔ ye jumɛn ye siraba kumana i fɛ panneau ninnu an y'a mɛn an karamɔgɔw da cogo min minnu b'an kalan panneau ko la ko siraba bɛ kuma mɔgɔ fɛ de donc a ye min f'i n'i m'a lamɛn i bɛ taa tɔɲɔni kɛ parce que e kelen tɛ don tɔɲɔni la o la i bɛ se ka kɛ sababu ye hali i kɔmɔgɔ ka kasara se nina kasara se dɔ ma kuranɛ b'o kelen yɛrɛ fɔ a ye k'an ka sira fitinɛ ɲɛ fitinɛ min wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa k'an ka sira fitinɛ ɲɛ fitinɛ min ni a tɛ dan tɔɲɔnikɛla dɔrɔn ma hali i kɔ mɔgɔ dɔ ma min a ma bɔn i ma panneau dɔ respecté i bɛ taga don a la k'a ka ɲɛnamaya ɲagami a bolo k'a ka ɲɛnamaya yɛrɛ don galama na donc o la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya ye ka nin welekan de bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma an k'an jija an ka siraba lahalayaw k'a kalan ani k'a dɔn ka conduite dɔn ka fara an yɛrɛ jogow kan ka fara sen yɛrɛ la ka a tarbiya wa taalim éducation o bɛ ni yɛrɛ de la adamaden ka teli ka dan tɛmɛ adamaden ka teli ka négligence se adamaden ka teli kuma dɔ la ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ donc an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan sira kan parce que an dɔrɔn ni tɛ mais wali niw fana bɛ se ka tanga an fɛ. Autorité nation saba fo naani ɲɔgɔn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ k'a la autorité min n'o ye ala ye fanga di minnu ma
ka mara di minnu ma olu kan ka wuli ka jɔ kɛ ka politiki dɔw élaborer a la mais a filanan ye min o t'ali autorité traditionnelle an ka dugutigiw an ka alimamu an ka karamɔgɔba ninnu yɛrɛ i n'a fɔ Cheikh Seyd Ousmane Madani Haidara a n'a ɲɔgɔnna belebeleba ninnu olu kan ka u jija kuma bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ hali an ka misiri kɔnɔnaw na k'a fɔ mɔgɔw ye k'u hakili to siraba la ka siraba ko ɲɛɲini k'a dɔn tuma dɔ la e bɛ émission min na ɲɔgɔnna kɛ ka se ka hali to ka ta ka taa n'a ye an ka misiriw kɔnɔ ka taa n'a ye églisiw kɔnɔ seli fidèle selibagaw tilalen seli la u ka to ka a dɔw kalan u yɛrɛ an b'o o cri de cœur b'an bolo n'o sera ka kɛ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. Mali circulation a degun ka ca maintenant an bɛ degun a kumabaw de fɔ maintenant a degun kumaba yɛrɛ ne bolo ça c'est les gens qui ne respectent pas le code de la route mɔgɔw ti code de la route bato code de la route u t'a bato mun na parce que u t'a dɔn de donc u t'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i ti code de la route e t'a dɔn n'i yɛlɛla circulation na diyagoya de don e bɛ accident provoquer mun na mɔgɔ e bɛ moto san e bɛ moto sanfɛ tu sais même pas les bandes cyclables les pistes cyclables e bɛ moto boli yɔrɔ min na i t'a dɔn n'i yɛlɛla sira kan mun ka di i b'a kɛ n'i ye mun ka di i b'o kɛ dɔrɔn n'i ye accident lajɛ par exemple quand tu regardes la majeure partie des accidentés sur la société a bɛɛ dabɔra de ko anti circulation bateau ni bɛɛ tun ye circulation bateau accident a caman bɛ bɔ a la donc le non respect de la code de la route c'est ce qui provoque les accidentés sur la société en un gros mot o ye fɔlɔ ye fɛn filanan fana bɛ yen mun bɛ wele ko a kumaba ça c'est le taux d'alcoolisme l'alcool lɔ mɔgɔ caman bɛ mobili kɔnɔ o bɛ mobili boli le taux u bɛ fa dulɔ la ka don mobili kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni fara dulɔ la ou bien fɛn dɔ min ni donna mobili kɔnɔ dɔrɔn ça veut dire le temps de réaction ça va augmenter et ka temps de réaction le temps de réaction c'est une seconde kelen de b'i bolo quand il y a un obstacle i kan ka décision ta n'i falen don au lieu d'une seconde là tu peux avoir jusqu'à 2-3 secondes donc ni o kɛra diyagoya don i bɛ accident provoquer o ye filanan ye maintenant kuruba sabanan an b'a fɔ jumɛn regarde le téléphone sur le volant que ça soit an bɛ moto sanfɛ ou bien que ça soit an bɛ mobili kɔnɔ mɔgɔw bɛ téléphone ci la e bɛ ka mobili boli e bɛ ka moto boli quand tu es en train de téléphoner ou bien e bɛ ka téléphone ci e bɛ ka téléphone kɛ dɔrɔn diyagoya don accident a bɛ provoquer e ka solution foyi t'a bolo wala a kun wɛrɛ ye jumɛn ye par exemple mɔgɔw bɛ u b'a fɔ ko maliko de don au lieu de respecter le code de la route an b'a fɔ ko maliko de don an bɛ don mobili kɔnɔ an bɛ don moto kɔnɔ ka sɔrɔ notion foyi t'an bolo c'est pas normal donc voilà a kun ka ca ne bɛ welewelekan mun da n b'a fɛ à tout le monde bɛɛ ka na auto-école kɛ tant qu'on n'a pas fait la formation tant qu'on n'a pas fait l'auto-école on ne peut pas connaître maîtriser la circulation en tout cas la circulation maîtriser mɔgɔ o mɔgɔ n'i ti code dɔn e yɛlɛ la circulation la dɔrɔn diyagoya de don e bɛ accident provoquer donc n bɛ mun fɔ autorité ɲɛna autorité u bɛ baara caman na u ka an dɛmɛ don o don u ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw u ka permis hali ni permis ti ta parce que ko mɔgɔ bɛ mobili la o permis ti ta parce que e bɛ fɛ ka moto boli permis bɛ ta de hali ni e ti permis ta au moins il faut connaître le code de la route donc an bɛ code de la route hali ni permis e mɔgɔ ti permis na an bɛ code de la route kɛ i kun n'i bɛ code de la route maîtriser e y'i ka moto ta en ce moment tu auras des solutions donc état kan ka précaution de ta mɔgɔ o mɔgɔ ni parce que même si moto boli il faut avoir un permis pour conduire mɔgɔ o mɔgɔ ni permis t'i bolo e ma kan ka moto boli cogo si la a kun filanan ye jumɛn ye n bɛ weleweleda kɛ parce que Mali accident caman n'i y'a lajɛ mototigiw n'i ye accident u ka accident ka ca ka tɛmɛ an mobilitigiw kan mɔgɔ tɔw kan donc pour que u fana an bɛ solution mun fɔ u ka casque ninnu surtout les casques u kana bɔ moto la ka sɔrɔ casque t'u kun o ye fɔlɔ ye encore u ka les rétroviseurs moto rétroviseur e bɛ Bamakɔ lajɛ rétroviseur moto e bɛ moto 100 ta moto mun ye rétroviseur b'a la a tɛ tɛmɛ moto 40 moto 30 kan donc pour eux les rétroviseurs
ou dégoûter. C'est pas comme ça. Donc il est formellement interdit de conduire un véhicule à moteur sans rétroviseur. Donc état kan ka jɔ policiers u bɛ k'an dɛmɛ mais nin bɛɛ ni la police parvient à nous ni u sera ka nin bɛɛ motiver, je pense accident caman bɛ bɔ. N bɛ Sirifula télé layɛbaa bɛɛ fɔlɔ fɔlɔ ne tɔgɔ ye Sulemani Keyita n'u bɛ n wele ko Kante. Donc comédien, acteur, donc i bɛ nin baara in bɛɛ kɛ. Kante, n'i ye e yɛrɛ ɲininka an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali kɔnɔ précisément Bamakɔ yan n'a fɔra an ka circulation an ka sirabankan boli bɛ cogo min na k'e k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna e b'a ɲɛfɔ cogo di? Bon Mali an bɛɛ bɛ Bamakɔ yan an bɛɛ bɛ siraba problème dɔn parce que an yɛrɛ bɛɛ b'a ka su ni tile. Bon ne bɛ se ka min fɔ a la dɔrɔn vraiment Mali circulation c'est un peu compliqué. A ɲagaminen don kosɛbɛ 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 yɛrɛ de fo ka tɛmɛ a dan kan. Parce que n'i y'a jateminɛ mototigiw ni mobilitigiw tile yɛrɛ kɔnɔ i ni sapeur bɛ bɛnni min kɛ a bɛɛ accident a bɛɛ généralement a bɛɛ accident kɛbagaw de ye quoi. Tu vois donc ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a dekun ka bon kosɛbɛ. Ok donc mais n'i ye yɛrɛ ɲininka o accident ninnu a caman kun bɛ se ka bɔ mun de la i ka lajɛli n'i ka yeta la i n'a fɔ i bɛ circulation na don o don. Bon excès de vitesse b'a la ani circulation labatolibaliya o fɛnɛ b'a la parce que n'i y'a jateminɛ Bamakɔ yan ni accident yɛrɛ ta k'a lajɛ mototigiw de ka accident ka ca kosɛbɛ parce que yɔrɔnin min dilen olu ma k'u ka bolo kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn doubler o la ni excès de vitesse dɔ ye i yɛrɛ b'a dɔn i touchera a tigi la parce que côté droite in toujours i b'a sɔrɔ i dɛngɛ ye nin côté borne de bɛ yen bon i b'a ye fɛnɛ fɛn t'an caman kunna casque tɛ mɔgɔ caman kunna à chaque fois qu'accident bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ accident grave yɛrɛ donc soit tigi bɛ bi dingɛ kɔnɔ ou bien a kunkolo bɛ borne sɔrɔ ou bien a bɛ taa goudron cɛmancɛ la bon a priorité dɔ fɛnɛ ye jumɛn ye mototigiw bɛ don mobiliw furancɛ la ni vitesse dɔ ye fo kan ka dɔn k'a fɔ de moto kɔni ye sen fila de ye minɛyɔrɔ foyi t'a la i cira mobili la e de bɛ problème sɔrɔ mobili cirila i bɛ problème sɔrɔ donc mototigiw kan ka o bila u hakili la min yɛrɛ kisi ka mɔgɔ yɛrɛ kisi tu vois donc o kɔni ne b'o aspect ye toujours ça me donne envie de lui parler bon ni ala y'a kɛ ko n yɛrɛ se sɔrɔ yan kana yan bi sira sɔrɔ donc n bɛ profiter n b'o yɔrɔnin fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'an sera ka dɔ bɔ excès de vitesse in na ani ka circulation labato n'a kɛla accident fɛn min accident ye caman belebeleba yɛrɛ bɛ bɔ a la belebeleba bɛ bɔ a la parce que anw fɛ yan an tɛ sira di ɲɔgɔn ma yɛrɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ i b'a ye kuma dɔ i yɛrɛ mobili kɔnɔ i b'a dɔn dɔw b'a fɔ n'a y'a bila ɲɛ n b'a tan ou bien n b'a tan k'a faga foyi tɛ bɔ a la donc moi je pense que o ye ko dɔ ye min kan ka dabila circulation na ne ma. Ok donc e yɛrɛ bɛ circulation na wagati bɛɛ n'i ye yɛrɛ ɲininka actes bɛ kɛ don o don e yɛrɛ bɛ acte jumɛn de bɛ se ka kɛ tuma bɛɛ mun bɛ e yɛrɛ tɔɔrɔ ko e bɛ fɛ o kɛbagaw k'o dabila. Bon nɛni min bɛ circulation na o de bɛ ne tɔɔrɔ dɔɔni parce que généralement i b'a jateminɛ Bamakɔ yan nɛni ka ca circulation na trop et puis circulation na i b'a ye si tɛ si bonya quoi i b'i ka priorité kan o i t'i ka priorité kan a bɛ se ka kɛ hali e bɛ fili sisan mɔgɔ mɔgɔ i mana kɛ cogo i bɛ fili i bɛ bila dɔ ɲɛ dɔrɔn a tigi b'i nɛni ten soit b'u bolo seri la moi je pense que circulation sariya yɛrɛ bɛɛ b'a jira k'a fɔ o bɛɛ de kan ka dabila quoi circulation kan ka labato de parce que circulation bɛ i b'a fɔ i ka so de i yɛrɛ ka du image i ka sokɔnɔna aw ka ladamu i bɔra ni ladamu min ye du kɔnɔ o image de ye circulation ye c'est comme si an b'a fɔ bamananw b'a fɔ ko bɛɛ bɛ i ka famille image de bolo donc ni i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ so kɔnɔ i tɛ se ka min kɛ mais n'i taara kɛ circulation na ça veut dire que so kɔnɔ i bɛ sɔn k'o ko kelen kɛ tu vois n'an sera ka nɛni dabila circulation na parce que nɛni kɔni bɛɛ b'o kalama nɛni yɛrɛ de bɛ kɛ Mali circulation na très bien même tu vois e yɛrɛ min ala ma kɛ min na f'i bɛ i yɛrɛ bɛ gêner dɔɔni quoi tu vois soit circulation na i b'a ye sisan yɔrɔ dɔ bloqué don dɔ bɛ se ka n'a jɔ yen ka mobili faga k'i sigi k'a bolo croiser tu peux rien dire ni ko bɛ fɛn a b'a fɔ ko yɔrɔ min y'aw diya k'aw ka taa yen donc yɔrɔ min y'an diya an ka taa yen soit a ka mɔgɔ dɔ ye famalamɔgɔ ye ou bien a jigi dalen bɛ dɔ kan donc ale kelen bɛ se ka mɔgɔ kɛmɛ fila bloqué yɔrɔnin kelen na tu vois. Ok donc n'i y'a yɛrɛ ɲininka sisan an ka autorités bɛ se ka mun de kɛ walasa incivisme ni
sariya labatobaliya min bɛ circulation na o bɛ se ka dabila cogo min na. Bon, moi je pense que autorité bɛ ka a jɔyɔrɔ fa déjà parce que i b'a ye hali ni mɔgɔ binna i bɛ sapeur bɛ na parce que pourquoi fɛnɛ sapeur fɛnɛ i b'a ye olu découragera nali la tuma dɔ la u bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma na parce que accident bɛ kɛ tout de suite n yɛrɛ delila ka bɛn n'a dɔ ye anw yɛrɛ de ye sapeur wele avant que sapeur ka na a yɛrɛ somɔgɔw tilala ka obligé k'a ta ka taa donc olu taara n'a ye même pas à quelques minutes sapeur nan'i jɔ donc c'est des choses n'i y'o fila n'o saba kɛ est ce que a tigilamɔgɔ u b'a minɛ tiɲɛ bilen donc u b'a fɔ tiɲɛ tɛ tu vois. Bon n'an bɔra yen fɛnɛ ani polisiw fɛnɛ ka côté la moi je pense que polisiw kan ka a tɔgɔ ye di mototigiw ni mobilitigiw bonya i b'a fɔ mobilitigi ni mototigiw fɛnɛ kan ka polisiw bonya cogo min parce que hali n'i nana mɔgɔ fiyɛ k'a lajɔ sisan n'a y'a jɔ kuma dɔw de bɛ yen n'i y'o fɔ a tigilamɔgɔ i bɛ s'a la quand si tu viens et que tu te présentes bien k'a tigi ka papier ni fɛnw minɛ o ye bonya ye mais n'i nana position dɔ fɛnɛ na ka kuma position dɔ la i b'a ye funtɛniw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan samasamaliw bɛ na sinon n'i taara tɔw la i yɛrɛ b'a jateminɛ ni olu ka faamaw n'u y'i fiyɛ mais i yɛrɛ bɛ tu te sens i yɛrɛ a b'a fiyɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko i ye défaut kɛ et puis a bɛ tila ka fɛn d'i ma voilà c'est à dire k'i dusu tɛ kasi quoi parce que a y'a fɔ i ye ni nɔgɔya ye ani bonya ye quoi o y'o yɔrɔnin ye quoi donc ne bɛ se ka min fɔ autorités ye dɔrɔn hali bi u k'u jɔyɔrɔ fa circulation ko la parce que polisiw jɔda bɛ circulation na dɛ n'i ye polisikɛ bɔ circulation na à 30 minutes a quartier la mɔgɔw b'a dɔn dɛ donc u ka baara de don u ka circulation mais an fana b'a fɔ hali bi u k'u janto circulation in na dɔɔni voilà. Ok donc an b'a ye k'a fɔ usager dɔw bɛ yen nɔ motoba dɔw bɛ yen nɔ u bɛ vitesse ta dɔw yɛrɛ bɛ ko malvi u bɛ motow ninnu ta est ce que hakilina bɛ bolo k'a fɔ o tigilamɔgɔw ye walasa o waleya in ka dabila parce que a bɛɛ bɛ na ni insécurité a bɛ k'e mun ɲɛma e ja bɛ tigɛ n'olu fana binna a bɛ kɛ accident jugu ye. Bon ne bɛ se ka min fɔ denmisɛnninw ye denmisɛnnin ye wagati de ye komi i ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la hali ne yɛrɛ min filɛ ka kuma i fɛ nin bi n'i ko ne ka yɛlɛ mɔgɔ kɔfɛ ka moto boli ne ja bɛ tigɛ dɛ tant que ne yɛrɛ bolo tɛ bali la parce que n'i filɛ k'o malifin min fɔ il y a eu des moments ne yɛrɛ delila ka tɛmɛ o siranin fɛ mais denmisɛnninya de don parce que je me souviens très bien a tigi taara fɔ an fa ye k'a ka denmisɛnninw bɛ ka moto boli kojugu ne nani an fa ye a ye mankan ci n'o k'a ma ko non parce que denmisɛnninya bɛ na quoi n'o k'a ma ko non ko juguya de don parce que i ye moto san ka d'anw ma u ma se ka moto san u denw ye tu vois o de la u bɛ ka na i bila anw na mais à 3 jours à 4 jours an sigilen bɛ gɛrɛn na an tilala ka ɲɔgɔn sɔsɔ k'an ka wuli ka taa ni moto bɛ boli ni nin bɛ boli ni nin an ye moto ninnu ta i ma ye nin ye accident kelen nɔ ye ne na tu vois o accident kelen dɔrɔn de nɔ filɛ depuis n ka mɔgɔya la n y'o kelen de kɛ donc an kun bɛna to a la sɔnni quoi donc jusqu'à aujourd'hui n'i ye mɔgɔ ye k'a kɛ dɔrɔn ne ja bɛ tigɛ donc ne bɛ min fɔ a mɔgɔ ninnu ye minnu bɛ moto ninnu ta ni fɛnw kɛ gidɔrɔn kan u k'a dɔn k'a fɔ olu u somɔgɔw mago b'u nin na et puis u kan ka se ka mɔgɔ wɛrɛ nin kisi parce que du kɔnɔ i b'a sɔrɔ a mana kɛ cogo cogo dɔ jigi b'i kan bon n'i taara malibi kɛ k'i bin i sen karila ou bien i bolo tigɛra ou bien i ɲɛ kelen cira donc i y'i yɛrɛ ka hadamadenya bila degun kɔnɔna na ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ka hadamadenya bila degun kɔnɔ parce que i somɔgɔw diyagoya olu bɛ tila ka fɛn de bɔ ka don i la donc i kelen kɛra degun ye so kɔnɔ ne b'a f'u ye dɔrɔn denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ an ka moto boli ni hakili ye. Voilà. Ok donc cɛkɔrɔba taara fɔ wagati min na k'a k'a dabila a wagati la e dimina kɔrɔ mais i kelen k'a conséquence ye i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na jo tun b'a bolo ok mais mun b'e yɛrɛ bolo k'a fɔ usager ye a kɛra katakatanitigi ye mototigi sennamatigi mobilitigiw walasa u ka se ka accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Bon min bɛ ne bolo k'a f'u ye dɔrɔn o ye hakili sigi parce que bunadamaden ni hakili kɛ ka baara kɛ i b'i sagola ko caman sɔrɔ donc a kɛra mototigi ye o a kɛra mobilitigi ye o a kɛra katakatani bolila a mana kɛ hali sennamɔgɔ i bɛ se ka accident sɔrɔ donc ne b'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen circulation na an ka circulation labato hali n'an m'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ kama an k'a kɛ an yɛrɛ nin kama ani mɔgɔ wɛrɛw nin kama tu vois parce que hali n'i ye acte kɛ sisan e bɛ bana tout de suite mais a temps kɔnɔna na i b'a sɔrɔ banabagatɔ wɛrɛ bɛ yen min tɛ accident bagatɔ ye ni sapeur kan ka tɛmɛ n'a ou bien muso jiginnibagatɔ dɔ kan ka tɛmɛ circulation ferekelen bɛ kɛ o temps kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ degun ye mɔgɔ wɛrɛ ma donc ne b'a f'u ye dɔrɔn an ka circulation an ka bato ni hakili ye voilà ani sariya ye.
est-ce que kuma hakilina wɛrɛw b'i la i bɛ fɛ ka mun message mun passer usagers ye mun ne ka ɲininkaliw tɛ kelen ye. Bon hakilina min na dɔrɔn ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o ye o kuma kelen de ye parce que Mali yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la sisan i b'a sɔrɔ accidentbagatɔ de ka ca ni bɛɛ ye tu vois et puis i b'a ye min bɛ bɔ a la a ma ca fɛnɛ tu vois i b'a ye mɔgɔ fatuta ka ca et tout donc mɔgɔ yɛrɛ k'u sigi k'o lajɛ bon n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ne b'a fɔ de nin kan ka exiger de télé bɛɛ Mali télé bɛɛ a kan ka fɔ radio la télé c'est à dire mɔgɔw man ka se ka sɛgɛn sensibilisation in de laminɛ tu vois aw ka baara bɛnnen a ma donc moi je pense que o ye bonya ye aw yɛrɛ ma fɔlɔ parce que aw bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw bɔ denkun kɔnɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ circulation yɛrɛ dɔn u t'a sariya yɛrɛ dɔn o mɔgɔ baden bɛ yen minnu bɛ moto ta dɔrɔn u bɛ ka mobili ta dɔrɔn k'a boli u kunfɛ ten u tɛ circulation yɛrɛ dɔn an b'a mɔgɔw dɔn minnu bɛ mobili boli permis t'u bolo foyi t'u bolo mais comme ko bɛɛ sigilen don dɔnbagaya ko ni fɛn kan bon n'o bɛ ko o ko la i b'a ye o bila man di règle kan quoi voilà ne mo sinon ni bɛɛ y'i bila règle kan moi je pense que fɛn caman bɛ yen an b'o éviter. I ye sensibilisation fɔ Mali ka baarakɛyɔrɔ dɔ sigilen don a bɛ fɔ min ma ANASER olu ka baara de ye ka se ka lakana bɛ se ka sabati circulation na cogo min a bɛ ye k'a fɔ u bɛ baara la mais hali bi anw hakilila caman kan ka fara baara in kan ni formation caman kɛli ye ni sensibilisation caman kɛli ye donc ni kuma laban min b'i bolo ka fara nin kan. Bon kuma laban min bɛ ne bolo dɔrɔn n bɛ dugawu de kɛ aw yɛrɛ bɛ nin baara min na Ala ka sini kɛnɛya d'aw ma ani labanko ɲuman baden hali bi an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la donc o kumakan de tun bɛ ne fɛ ka f'i ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye k'an ka hakili to circulation na an ka hakili to an taabolow la an'an ka mɔgɔyaw kɛcogo voilà. Sherifla télé lajɛbagaw hakili la aw ye caman faamu an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ welemada kan ninnu kɛ kun de walasa hali bi mɔgɔw ka se ka segin u kɔ waleya minnu bɛ kɛ circulation na ni waleya ɲuman tɛ mɔgɔw ka se ka welemada kan ninnu mɛn ka segin u kɔ ka d'a kan tulo kunnandi de bɛ ladilikan lamɛn o la bi an ye nin de sɔrɔ an ni Kante de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɛɛ b'a dɔn humoriste don yɛlɛ théâtre bɔla don film tournela don donc hakɛto bɛ nin kan Sale Ala Mahamadu. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.